Ka sanga ni décembre kalo tile fɔlɔ ni o kun ye kunungo ye kari an ka jamana fintigilakaw ka wuli ka jɔ kɔni sera ka to Mali ani Algérie frontière ni ɲɔgɔn cɛ min kɔnɔna u ye frappe kɔni kɛ i ka dɔn k'a fɔ karɔgɛrɛ diinɛ tigilamakolo caman kan Tɛnzawatɛn dugu o kɔnɔna la min kɛra sababu ye ka binkani wale tigilama kɔni ka ɲɛmaaba caman kɔni bɔnɛ a nin na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni fɛn min ye Fahada Alimuhamudi kɔni ye ni ale yɛrɛ kɔni GATCA secrétaire général kɔrɔ ye min ye a tile kɛ san 2023 kɔnɔna la ale kɔni bɔnɛna a nin na o kɔfɛ maa filanan o de kɔni Mohamed Ag Asharif n'u b'a wele ko Mafika o fana kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ GATCA yɛrɛ kɔni secrétaire financier ye ale ye o kɔfɛ Bayi Aga Diknan o fana bɔnɛna a nin na fɔ ka taa se Shogiba Aga Atayor ma o kɔfɛ Albarka Aga Alfaki o kɔfɛ Musa Agbayi mɔgɔ 8 kɔni kɛla Bachar Ag kɔni ye ni ma kofɔlen ninnu kɔni ka saga ni an ka jamana fintigilakaw ka wuli ka jɔ u kɔni ye nin maa ni gɛlɛn 8 o kɔni banbagaci